Ami aw fo ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila Sherifla TV bamananga kunnafoni kɛnɛ ka min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. N b'a fɔ nin ye a kuma selen ye. Katara jamana masakɛ ale ye taama kɛ Mali jamana kɔnɔ. O kɛra alamisa desanburu kalo tile 21 ni o ye Sheikh Tamim bin Ahmed Al Thani ye. N'an bɛ Mali jamana kɔnɔ ko min na o ye cakɛɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ni Qatar jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali bi o bɛ se ka sabati cogo min ye Qatar masakɛ ye a nane Mali jamana kɔnɔ pankurun jigin kɛnɛ ka Modibo Keyita la Senugaw fɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keyita ye a kunbɛn ni bonya ni karama ye. Maa filaw sɔrɔla k'u kunda jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ kan ni o ye Kuluba ye. Tuma min na ni u sera Kuluba, Qatar jamana masakɛ ni a taamaɲɔgɔnw ni Mali jamana ɲɛmaw u jɛra ka kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ baara bolodalen dɔw kunkan minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ don nataw la jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ kadira kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Qatar masakɛ a ka na Mali jamana kɔnɔ o sɔrɔla Mali jamana ɲɛma yɛrɛ ka taama dɔ de senfɛ bawo ɲina Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keyita ye taamako kelen kɛ ka ɲɛsin Qatar jamana ma san 2014 juin kalo ni janvier kalo a ye taamako 2 kɛ ka ɲɛsin Qatar jamana ma. Qatar masakɛ a bɔlen Mali jamana kɔnɔ desanburu kalo tile 21 alamisa a y'i kunda farafinna tile bi an ba jamana min kan Mali danjɛbɔ ɲɔgɔn jamana do Burkina Faso Faba Ouaga. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a taalen kɔfɛ min ye minisiri min ni o ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Ablaye Diop ale ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka se ka bɔɲɛ in yɛrɛ kumaba lase kunnafoni dilaw ma. Kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ min ye Qatar masakɛ ni Mali jamana ɲɛmaw ye u ka ɲɔgɔn ye kadira kɔnɔ min ye tɛgɛ nɔ bila ye o kɛra bɛnkan sɛbɛn min waleli bɛna kɛ sababu ye ka Mali jamana dɛmɛ sira fila ka kalanko ani farikolo ɲɛnajɛ ko dolari wari miliyɔn 40 de bɛna don o da fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma filaw Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keyita ani Sheikh Tamim bin Ahmed Al Thani u jɛra ka kuma bamajiya wale fɛnɛ kan. Qatar jamana y'a jira k'a fɔ Mali jamana a bɛ se ka dɛmɛ siraw minnu bɛ ko Qatar na o donda fɛ ka daminɛ Qatar ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛcogow la ka taa se Mali yɛrɛ a bɛ tɔ minnu na i n'a fɔ farafinna tɔnba Union Africaine wali kɛlɛ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies olu kɛ mɛn ka hakilinaw minnu boloda bamaja wali kɛlɛli kadira kɔnɔ Qatar jamana y'a jira k'a fɔ a fɛnɛ na cɛsiriba kɛ Mali kɛrɛfɛ o la. IBK a y'i da se farafinna cɛcɛ kana 5 jɛkulu fɛnɛ ma Mali, Mauritanie, Niger, Tchad ani Burkina. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye u k'a ma ko G5 Sahel. G5 Sahel kɛlɛbolo min bɛ ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ baɲumankɛlakaw ye dɛmɛ minnu kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma fɔ ka taa se diɲɛselekɛnɛ ni setigi jamanaw ka tɔnbaw ma olu ye dɛmɛw minnu kɛ ani Mali yɛrɛ cɛsiriw minnu kɛ a ye i da se o kumabaw ma masakɛ ye a jira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyara nani na masakɛ y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keyita Mali jamana tɔgɔ la a ye jɔyɔrɔ min da kuma min ni arabula kɔnɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ ni u k'a ma ko crise du Golfe Qatar jamana ani Saudiya jamana tɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ wa Saudiya jamana ye ɲɛkun ye jamana caman bɛ arabu jamanaw na minnu dugun bɛ a la i n'a fɔ Émirats Arabes Unis o n'a ɲɔgɔnnaw ka Qatar jamana kɛ bolongani de tamaseere ye k'a fɔ bamajiya wale yɛrɛ kɔkɔrɔdonba de ye Qatar jamana ye ko Mali jamana ye jɔyɔrɔ min da u la. Masakɛ a ye o wale ɲuman dɔn kɛ Mali jamana ye ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛma ma. Kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ Qatar masakɛ a ye Mali wale ɲuman dɔn bonya ni karama min dara ka a kunbɛn fan filaw jɛra ka bɛn a kasa u k'a lajɛ ni nka min ye dugukolo ye k'o di ɲɔgɔn ma Mali jamana bɛ dɔ di Qatar jamana ma Mali dugukolo ka yan Qatar jamana fana bɛ dɔ di Mali jamana ma Qatar dugukolo kan min bɛ se ka to lasigidensow bɛ se ka coko jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baara ɲɔgɔnyaw nɔgɔya. Qatar masakɛ a sɔrɔla k'a ɲini Mali jamana ɲɛma fɛ k'a ka di a ye don nataw la Mali jamana ɲɛma ka taa bɔ a ye Qatar jamana kɔnɔ walasa min ye baaraw minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka boloda olu bɛ se ka boloda fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina dɔ sigilen don sen kan min bɛ se k'a to bange kɔlɔsi fɛɛrɛ bɛ se ka matarafa u k'a ma ko planning familial. Kunnafoniw ye a jira jatebɔlenw na k'a fɔ Mali jamana ale bɛ kɔ kosɛbɛ o la barisabu ka d'a kan 100 sara la 9 ngwari 9 dɔrɔn de kɛ mɛ ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw matarafa ni ka furanjɛw don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni a sɔrɔla ka bɔ jɛkulu min yɔrɔ o ye réseau Islam Population et Développement Report ye ale b'a fɛ ka o hakilina in
ka se ka o de yɛlɛma min bɛ se k'a to maa caman bɛ se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa ni ka furancɛ don den ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to balimaya wali kelen an balakaw olu bɛ se ka lafiya. Kɛnɛ dɔ sigira sen kan alamisa desanburu kalo tile 21 hôtel de l'Amitié la Malifa Bala Bamakɔ min bɛ lapasali kɛ walasa ko in bɛ se ka don bala cogo min. An ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la Abdulkarim Sakɔ n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Ni kɛnɛ in sigira jɛkulu fɛ, jɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na ko Réseau Islam Population et Développement, n'o de ye silamɛtɔn caman faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye silamɛya ɲɛtaga ani adamadenya sabatili baara hukumu na. Laɲini min b'u la o de ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw u k'u sen don baara la, baara min n'o de ye furancɛ ka don denw ni ɲɔgɔn cɛ bange sira kan. Bangew suruyalen ɲɔgɔn na kojugu k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔw caman se an balakaw ma, wa a bɛ ka kɛ sababu ye ka denw caman yɛrɛ bɔnɛ o niw na. O baara tɛ se ka sabati fiyewu fo diinɛ ɲɛmɔgɔ k'u sen don a la. Ni ko diinɛ o ye adamaden ni kisile diɲɛ ani lahara. Laɲini min bɛ kɛnɛ sigili la a labɛnbaaw fɛ o de ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ k'u sen don ni baara in na, sabu a sabatira k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fɔliw la fɛsɛfɛsɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ani silamɛya tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fiyewu, silamɛya jɛmɛ n'a ye. Walasa o baara ka se ka sabati, furancɛ ka se ka don denw ni ɲɔgɔn cɛ bange sira kan, k'o ye sababu ɲuman ye k'an balakaw k'u caman ni kisi. Bawo jatew y'a yira k'a fɔ musow sataw o de ka ca waati min na n'u bɛna nin di n'o ye bangeni ye. Kitabu fɔlɔ-fɔlɔ min b'anw bolo o ye kuranɛ de. An ka baara ninnu an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. An ye alimamiw ye, an ye karamɔgɔw ye. N'an bɛ baara o baara kɛ a bɛ sinsin fɛn fɔlɔ min kan o ye Alahu Taala ka kitabuba ye n'o ye kuranɛ ye. Kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ ma faratna fil kitabi min shay'in, ko foyi tɛ yen n'an ɲinɛna min kɔ n'an bɛ kuma o kan kuranɛ kɔnɔ. Anw b'a kalan de. Mais kuranɛ ani kuma si tɛ kelen ye ani kan wɛrɛ si tɛ kelen ye. Alahu Taala yɛrɛ de ka kumakan don. N'ale ko a ma foyi to yen n'a ma kuma a kan kuranɛ kɔnɔ, anw alimamiw anw karamɔgɔw u bɛ courage d'an ma. An ka valeur kɔnɔna na an ko courage. O b'a encourager an k'an da don fɛn bɛɛ lajɛlen na. A nana jira k'a fɔ saya ka ca muso kunda a ko la, saya ka ca den kunda a ko la. Donc ni anw dun sigi ye mun yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye, muso denmisɛnninw ani denbaya yɛrɛ ka yiriwali. Yiriwali dun bɛ se ka sɔrɔ cogo di n'a sɔrɔ minnu yɛrɛ kan ka bange kɛ olu yɛrɛ de bɛ sa bange yɛrɛ kɛtɔ, ou bien bange yɛrɛ kɛlen kɔfɛ o denw minnu bɛ na tellement bange bɛ tugu ɲɔgɔn na o denw fana bɛ sa. Ni den ka di mɔgɔ ye, madame den ka di mɔgɔ ye ka tɛmɛ muso yɛrɛ kan. Diinɛ ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ yen ani jɛkulu wɛrɛw minnu ka baara ɲɛsinnen don ba ani den ka ɲɛnɛmaya n'u ka kɛnɛya sabatili baaraw ma, o caman tun b'a kɛnɛ kan. Fond des Nations Unies pour la Population o ka lasigiden tun b'a kɛnɛ kan, ka fara an ka minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani saniya baaraw ma, o fana ka lasigidenw tun bɛ kɛnɛ kan, ka yira k'a fɔ nin ye baara ye baara min n'a ka kan ka dɛmɛ minnu y'a hakilinaw sɔrɔ u ni dɛmɛ ka kan fɛnɛ. Diinɛ ɲɛmaa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka réseau dɔ dilan n'a bɛ fɔ o ma ko RIPOD. O réseau sera ka baara kɛ ka gafe bɔ, gafe min b'a yira k'a fɔ ko kibaruya fɛn fɛn bɛ kɛ bangɔlɔsi kan k'a bɛɛ bɛ alikuranɛ kɔnɔ. Donc a kɔrɔ ye k'a fɔ i bɛ den min wolo i ka se k'olu furancɛ bɔ ɲɔgɔn na, mais a ma fɔ k'i ka den wolo jɔ. Donc a kun ka kan an ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ka hakili di ɲɔgɔn ma yaasa an ka se ka taafa dɔn a la. Kama sɔrɔ bangeli ni a sɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na ka caman ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase du kɔnɔ ni mun ye muso saya ye ni mun ye den saya ye. Ni denw furancɛ bɔra ɲɔgɔn na muso bɛ sabati du bɛ sabati den yɛrɛ aw bɛ se ka aw wasa don denw la ka se ka barika. Gafe labɛnna Réseau Islam Population et Développement mɔgɔw fɛ, gafe min ni kumaw caman b'a kɔnɔna na minnu bɛ walawalali kɛ furancɛ donni bangew ni ɲɔgɔn cɛ, n'o baara in ani silamɛya tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fiyewu, minnu sɔnn'a ma minnu ma sɔn, hakilina minnu yera a fan fila bɛɛ lajɛlen na, o kumakan walawalalen bɛɛ lajɛlen bɛ gafe in kɔnɔna na. O tilala maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kan yaasa kunnafoni mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ. Réseau Islam Population et Développement yɛrɛ jɛkulu de don n'o ye silamɛtɔn caman faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ɲɛnɛmaya sabatili ani silamɛya kɔrɔtali baaraw la, min sigira sen kan kabini janvier kalo tile 25 san 2005.
Dali masakele kɔfɛ ka latigɛ boli Mali jamana kan ni sugu jenini ye sugu min bɛ wele ko marché rose o kɛra sababu ye cakɛda min ɲɛsin bɛ kuranko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ énergie du Mali a ɲɛmaaba Dramane Coulibaly ka se bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɛn ni juma don décembre kalo tile 22 ye ka t'i ɲɛda cɛninɔ ka marché rose la an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan ka baara in gérer Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare. Mali kuransoba n'an b'a wele ko énergie du Mali bakuruba la EDM SA a ɲɛmɔgɔ Dramane Coulibaly ka kɛɲɛ ni sugu jeni min ye Mali jagokɛlaw sɔrɔ a wulila ka t'i ɲɛ da wɔrɔ kofɔlen kan yaasa degun mun y'u sɔrɔ a yɛrɛ ka k'a seri tila ka taabolo dɔw ta kuranko lahalaya la sugu kɔnɔna na. Aw yɛrɛ ye ko min kɛra ko cɛ ɲuman tɛ a tɛ maa si sewa ko min kɛra tiɲɛli sira don ko min kɛra a cɛman ye vraiment min kɛra an yɛrɛ bɛ Ala deli Ala kana ɲɔgɔn kɛ bilen. An b'a ladeli aussi Ala k'an kisi ni kasara sugu ma an b'a ladeli aussi minnu tɔɲɔna Ala ka dɛmɛ d'u ma minnu yɛrɛ nin tora la Ala ka hin'u la mais fɛn min kɛra aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye an ye sugu in yaala ɲɔgɔn fɛ a ye kuranfiliw carilen fan bɛɛ fɛ kuranfili fɛnw carilen don a tɛ énergie ka baara tɛ énergie ka baara tɛ mɔgɔ dɔw bɛ sugu kɔnɔ n'olu fana bɛ wari ɲini kuran suɲɛ kan mɔgɔ dɔw bɛ sugu kɔnɔ olu fana bɛ ko caman kɛ pour que ka commerçants yɛrɛ nin tɔɔrɔ bi an yɛrɛ taara an yɛrɛ commerçants yɛrɛ nin tɔɔrɔlen don u nin tɔɔrɔlen don a mɔgɔw fɛ surtout ye ka kuma a ka fɔ la a ye min ye o bɛ fɔ ko bɔ bari sabu k'a da kan a ye lahalaya minnu ye sugu kɔnɔna na maa dɔw bɛ ka kuran di k'a sɔrɔ EDM t'a kalama wa EDM ka yamaruyali tɛ n'olu kɛra waleya cɛjugu ye tasuma wulilen a cɛni barika bonyana kosɛbɛ jagokɛlaw kan mais jamana kɔnɔ ko gɛlɛn tɛ bɔ ni décision gɛlɛn ma ta dɛ o décision gɛlɛn min talen filɛ nin ye ni Ala ye tɛnɛ yira na énergie maaw ni commerçants minnu bɛ sugu kɔnɔ n'u ka ɲɛma an bɛ yala fan bɛɛ sugu kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kuran tiɲɛ sira fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kuran suɲɛ an b'a bɛɛ jigin k'a bɛɛ jigin ka bɔ énergie ka réseau kan maa minnu fana y'a kɛwale kɛ k'u ɲaganti an ka ɲaganti ye an ka kuran min suɲɛna k'o wari sara ɲaganti filanan fana ye min ye sariya fana kan ka min ta zon kama o b'o ta sariya min kan ka min ta min kama o b'o kɛ an y'a fɔ u ɲɛna fana ni énergie maa min b'a baara la u k'a fɔ an ɲɛna maa minnu fana b'a baara la sugu n'u b'u dɔn u k'a fɔ an ɲɛna ko in tɛ se ka kɛlɛya ten k'a fɔ ko karisa nɔ don énergie sen t'a la ni énergie maa o maa b'a la n'a fɔra o kelen ni o ɲaganti kelen bɛ d'o kelen kan o baara bɛ daminɛ ani fana an k'o fana an b'a lajɛ ni fɛn o fɛn bɛ baara kɛ sugu kɔnɔ u ka fɛn bɛ fɔ u ka contact bɛ di u ka ɲɛmaaw sugu ɲɛmaaw ma ani barji numéro bɛ d'u ma fana ka weleli kɛ k'u ka faranfasiya ni nin tigi bɛ sugu kɔnɔ ou bien n'a tɛ énergie baara la ou bien ni énergie baarakɛla don a k'a fɔ n'a y'a fɔ n'a sɔrɔ énergie baara an b'a fɔ ni énergie baarakɛla tɛ ou bien ni énergie baarakɛla don n'a yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma bila la a mana énergie ka sira fɛ donc a ɲaganti min kan ka o bɛ kɛ mai kalo tɛmɛnen tile 31 an ni sugu mɔgɔw jɛra an nana contrôle kɛ an ye contrôle kɛ an y'a ye maa dɔw bɛ sugu kɔnɔ u bɛ branchement kuntanw kɛ ka mɔgɔw brancher ka wari minɛ u la ka sɔrɔ a wari énergie m'u bila la foyi ma bila la o ko laban kɛra min an y'u minɛ ni polisiw ye yɔrɔ kɛ an bɛ polisiw fo k'u barikada n'u ka jɛ an y'u minɛ donc kojugu n'an b'a baara kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni tiɲɛ ma fɔ ko ko la a ti laban an ka ko kɛ jɛlenya sira kan an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ énergie maaw sen b'a la wa ni maa min yɛrɛ k'o sen b'a la a y'a fɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko EDM ɲɛma ka fara EDM baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan u kɛlen bɛ ka wuli k'u jɔ ka cɛsiri ni timinandiya bonya yaasa degun mun kɛra k'a degun na tilen ani ka bilasirali kɛ jagokɛlaw ye kuranko lahalayaw la waati nataw la taabolo kura minnu bɛna ta kuranko la fɛɛrɛ ani dabali minnu bɛna tigɛ yaasa Ala ka jagokɛlaw kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛw ma kuranko binakun kan EDM DG ba a ka nin taama in kɛra sababu ye a k'o koɲɛw bɛɛ lajɛlen faamuya ka tila ka ɲɛfɔli k'olu la Mali jagokɛlaw ye an b'a fɔ ko Ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Amina yarabi o de bi a to an b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ lasɔrɔ Mauritanie jamana ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya walikelen a fɔɲɔgɔnkɔni bɛ ɲini ban barisabu ka da ka bebe na min ye lasigidensow ye olu dayɛlɛla kokura an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mauritanie jamana a ka lasigiden bilara ka taa Maroc faaba la Rabat o y'a sɔrɔ Maroc ma ɲɛmaw olu ye u ka lasigiden bila ka na Mauritanie faaba la Nouakchott gwɛlɛya in sɔrɔla san 2012 de
nga gulaya inde do wara ye front polisario kungango de do wali kele kono mi memaro ku yamba fe na ka me ka jira ka fa bi yere ta ka bo maragu jamana nani maragu jamana bambu mo uka yo kono ma ko Republique Arabe Sahraoui Démocratique Mauritanie ngume nyine ka jenge kata u famve o nanani gulaya ye famni nyonje fo Mauritanie jamana re kun labana ki bolodi Algérie jamana de keme ka kono yi mo deme Maroc ka nga niza nimisho ngake aywa gulaya ukoni mbane ye namanya ka fo famvla uye ukala sigideu mboku bismillah nyonga jamana kono unafonu ya jira fana ka fo mami mene blale fleni ye Mauritanie ma nyemo fe katake Mauritanie la sigide ye Maroc fa bala ma raba Mauritanie jamana tola mado mami nye Maroc jamana dongo na maye ukama ko Mohamed Lemina Ould Aboui mado abibo kabila bakono Mauritanie ngono kabila minzebe ko bonyane do jamana fula kono kerengere nyana Mauritanie ani Maroc fo kata se kono yere fenemo kabila batigi do front polisario mo uluka kono mi wele ko République Arabe Sahraoui Démocratique olu fana kama bunyata do okumana ni ale sukandira Mauritanie nyamana fe kabla kata Maroc jamana kono obibe Maroc jamana mo barsa buka ka Maroc jamana ka bunyabe mayinga utemene ko fe do fene ya jira jati mine bawla ka fo Mauritanie jamana nyama Mohamed Ould Abdel Aziz namanya ka fo ayere ka jamana nyemaya obi kunje do na taula manda bana manda wore manga nyini nga doko abisonga aya manda sabana nyini aya oko ube chuko minu na bafe ka jenyonde nyini ayere la mimi sekatu ani Maroc jamana biseka kangele mvo Maroc jamana ko ni ajira ka fo minye Mauritanie nga demi nana aka jamana kono Mauritanie jamana to la ka gela sikide ko kodo min jarai kono wari jamana kono alamusa Desambre kalo tile muga ani kele o kera nyongumbe bado keneye nyongumbe ba memetali ke lakana tigilama do ka gwengweli ka kata segena fiya boye aya ukama ko retraite anticiper lakana tigilama menungo do surashu be ala aya surasi bulofara chamando mabeti jo ma keme kono noni bi kono do ani kelena menunye akanuka fo olu koni uba fe kata segena fiya bola jamana nyema ye alaje ka tromonyo do ko bla uka bolo ka ministre so me nyashine do lakana ko mo kunye ajira do ndemenuna ka fo koni ba fe ka shilamaya million dani duru bla manunu ngere ka bolo ka ukatu bolo yelemani oye amawla dunya ka fo kono wari ma nyema ukoni mila maba fe minye ukasurasiye ka dobo a hakela aya kuna fonu nye ajira ka fo minye ma ba mugani nzaba uminoni olube kase ko lu ladla ku berebe kase ku bla mina verele mene kono wari ka ukeme ku hakilina takanya shin kono wari surasiyamo amede baga yugo ale surasi nyema ye ale ye million ndani nduru inda ko ke aya ngani ajira ye kanyashi momo jamana tokola ukama ko remeza symbolique do ya ira ka fo olu yaru de nana ye ka fo ube surasiya mina ninye barabe barala utise ka ke aya ubina nato nyo musala kala ka suro sharia keme ka fe me bo surasiya la uteka se ka ke onyuma ye minye ni fe do dajira la ula kalaba ka amna folo da aka olubu mine kata anyenyini aya civilila aya minye do fena ye olu esa mugane nduru ke surasiya la olu yaru ba fe ku yere ta sitinzade do ya ira ka fo ba fe ka ko indo demesenu mbulu mabe mala olu do ko bina laje ubese ka minye butigi ye ko dayele walikele magasin o walikele ka dudo sa yakubu hakile jagabo ne usara ka minge ni nafulo ko ni ko udame ala ka fo nafulo ingoni dina chen ka sabuke ubi dodon ka ba yani muguni kise tali che kuna fono mfene ye ajira ka fo kono wari surasiya awuro de kacha ni kamaye minunye officier ani sous-officier ye aya olu chayambe ita doere minu miseka minu ngomande ble bawo duguma ka dogo okumana nimbela jele de keme gole ya ye jamana nyemo bulo ni ubina furage chugo nyini ala kuna foni di sofla ye segaseli donu do kanyeshi kasa ikono na makongo Kinshasa fande do nyombone nina chayambe famina kerengele na jinselege ni tomba Nations Unies ka hada madinya hakela basaje kulu mafla umenu mbone na unna okera yinde yani jinselege ni tomba Nations Unies ka segaseli uka kunje yani kungu Kinshasa ma nyemo ka segaseli ka kunje kuna fondi sofla no RFI ani Reuters oluye segaseli doke nyomve minzemve usera ka fedo ukoni mvo ngama be mana kunguma nyema ulaw ya yera ka fo ninguna fondi sofla no ma kokura fo mi njidonde
la jɛnsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies ɲɛmayaso ye a jira k'a fɔ olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ kunnafoni di so filaw ka sɛgɛsɛgɛli k'u bɛ u da don a la u kɔni bɛ min dɔn olu kɔni b'a fɛ min ye tiɲɛ ye u k'a fɔ ko in na maa min jaki mana kɛ fɛn min ye ka ɲɛsin maa fila ninnu ka fali ko ma o tigilama ka lase bɔgɔ jeninen kan nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye Congo Kinshasa surasi ɲɛma dɔ aya ka taa se u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛ ni a da ni a nun don aya min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ gundo la u k'a ma ko ANR o maa ɲɛma dɔ kolonɛli dɔ a n'a ɲɛma kɔrɔ dɔ aya olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nazara ninnu nɔfɛ hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu maa fila ninnu nɔfɛ yanni u ka taa se u fa yɔrɔ la u jɛra ka taama kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko kunnafoniw yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ u ye kalo tigɛ u ye taafanw na yɛrɛ i n'a fɔ ni u bilara ka taa di u fabaw ma fa dɔ fɛ aya ko o sɛgɛsɛgɛliw si tɛ jɛnsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ka gafe dile la ni o ye rapport ye a tɛ Congo Kinshasa kaw ka kiri fɛnɛ sigilen fɛnɛ rapport la ni o kɛra don dɛmɛnenw na kanangakaw fɛ yen aya min ye maa minnu ni olu jakira k'a fɔ olu nɔ bɛ sɔn ka ye ko in na olu kɔni minɛna a dɔn k'u ka kiri sigi sen kan nka nin yɔrɔ in ma fɔ kunnafonidiso filaw kɛmɛ ka nin yɔrɔ in da k'o da n bɛɛ da kan jɛnsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min bɛ ko in kɔni kun kan aya ka ɲɛsin ko in ma u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ se ka fɛn kelen min kɔni fɔ k'a fɔ Congo Kinshasa maa ɲɛmaw u nɔ bɛ maa filaw ka fali la wali kelen u nɔ tɛ a la o ti bɔ olu da aya sɛgɛsɛgɛli kɔni ma na kɛ ka taa bɔ fɛn min ka don nataw la ko baara na kɛ ni o ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa fila ninnu kɔni n fara u fa cogo ma dɔn dɔw kɛmɛ ka u ka fali da Kamina Sapu mamurudilen jɛkulu de kun minnu kɛmɛ ka beze ni muruw ta Congo Kinshasa surasiw ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Sudan du Sud jamana kurani sen bɛ bɛnka dɔ sɔrɔ ka o tɛgɛnɔ bila ka jira k'a fɔ dimanche décembre kalo tile 24 mugu bɛ ɲɔngiri fanw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka kɛlɛcɛw ni Riek Machar jamana ɲɛma Dangan n'a ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn in na Ethiopie faba la Addis Abeba ni o ye farafinna tɔma Union Africaine jabala yɔrɔ ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ gafe min tɛgɛnɔ bilala habiti jɔ gafe 18 ɲɔgɔnna na aya kunnafoniw labana ka jira k'a fɔ mugu ni mankan dalen kɔfɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ aya hadamadenya dɛmɛ kɛbaa minnu b'a fɛ ka dɛmɛ don ma nanama sumanenw ma minnu tɛ kurun ju la u t'a kunna ni u degun bɛ kɛlɛ kɔnɔ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'olu dɛmɛ aya olu hadamadenya dɛmɛ kɛ jɛkulu fɛnɛ na don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa miliyɔn 4 ɲɔgɔn na ye o de y'a sigiyɔrɔ bila jamana kurani na Sudan du Sud kabini fan filaw karila ɲɔgɔn na jamana ɲɛma Salva Kiir a n'a ka danga Riek Machar ni nka min ye maa ba tan sigiyɔrɔma caman k'o bɔnɛ a nin na tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la san 2015 u ti kalo la ni mugu ma da ko min ye nin ɲɛ sa u bɛna lajɛ ka fanw de lajɛ k'u gɛrɛ k'u sigi tabaliba kelen da la u ka se ka lajɛ ka bɛnkan don bala nka u sigi o sigi bɛnkan sɛbɛn da la a ti ɲɛ u bɛ laban ka mugu ni kisɛ ta ɲɔgɔn kan mɔ n'a fɔra fana k'a fɔ mugu ni kisɛ ka jɔ fanw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ fa dɔ bi a sɔsɔ ko min dora sa ɲɛma minnu bɛ ne lɛ nin ye ko la Addis Abeba Ethiopie faba la fɔ ka ci lajigi ka na se dugumamaw de ma kɛlɛ kɔnɔ ni o ye fan filaw ye kɛnɛ kan min bɛ se ka to u bɛ mugu mankan da min ye Sudan du Sud jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi ye ale y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye fiɲɛ duman ye maa bɛ se k'a fɔ min dira Sudan du Sud jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Danga Riek Machar fɛnɛ furumuso ni o fɛnɛ bɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ale fɛnɛ nisɔndiyara ko nin b'a jira k'a fɔ don nataw la min ye bɛn ni basigi ye o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ fanw ni ɲɔgɔn cɛ. Jɛnsɛnɛkɛna ni tɔnba Nations Unies ka kalata kɛra alamusa décembre kalo tile 21 kalata jaabi ye a jira k'a fɔ Donald Trump ka laɲini ti kɛ a ye ni o ye ka Jerusalem lakodɔn bani Israɛl faba ye jɛnsɛnɛkɛna ni tɔnba Nations Unies u ye a jira k'a fɔ jɛn ti kɛ ni a ye maa 193 minnu bɛ yen ni u jɛra ka kalata in boloda 128 olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ banbi kɛ Donald Trump ka hakilina mɔ nka dɔw ye a jira k'a fɔ jamana kɔnɔntɔn ɲɔgɔnna bɛ yen olu ye a jira k'a fɔ olu kɔni gun b'a fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la a ka dabila kunnafoniw fana ye a jira k'a fɔ Donald Trump maa bɛ se k'a fɔ a ma duguma sara ta ka se o n'a ɲɔgɔnna mɔ bari sabu ka d'a kan jamana bɛ jamana 35 ɲɔgɔn na olu y'u yɛrɛ minɛ a jenini n'a balabalalen bɛɛ lajɛlen ka kan an ye u ta kɛraw ye
mugani ngelen ɲɔgɔnna be olu ma sɔn ka taa kɛnɛ kan o kumana ko Donald Trump a bɛ se ka nisɔndiya k'a fɔ ni ye diɲɛsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies ka Assemblée Générale fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ sigiyɔrɔma 3 fila bɛɛ lajɛlen de y'a jira k'a fɔ jɛnti kɛ ni a ye kelen y'a jira k'a fɔ aya u jɛnnen don ni a ye wale kelen dɔw y'u yɛrɛ minɛ jamanaw minnu bɛ yen nɔ ni olu y'a jira k'a fɔ u bi sɔn Donald Trump ka hakilina mɔ ka Jerusalem lakodɔn Bani Israël faba ye jamana mangani dɔw bɛ a la Océanie gunnani ani Guatemala ka taa se Honduras ma farafina jamana kɔnɔ Togo jamana kɛra kelen de ye min farala Donald Trump ka k'a fɔ Jerusalem ka lakodɔn Bani Israël faba ye nka Benjamin Netanyahu ni o ye Bani Israël minisiri ɲɛma ye jamana ɲɛma a ye a jira k'a fɔ ale nisɔndiyara barisabu ka da ka baaraba de kɛra ka sabu kɛ hali ni nin jaabi ma se ka kɛ sababu ye ka olu nimisi wasa a y'a ko nin ye fɛn min ye furudaminɛ ye wabɔ ye a ko nka ko a jiginna jamana min na ni o ma sɔn ka don ko da fɛ k'o ye Indi jamana ye Ameriki ka walasigiden min bɛ diɲɛsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies kɔnɔ Ameriki jamana tɔgɔla ni o ye Nikki Haley ye ale a jira kan ka da la k'a fɔ a y'a ko min kɔni kɛlen filɛ nin ye a n'a bɔ maa caman ye sara la barisabu ka da kan Ameriki jamana ka nafolo kɔni bɛ kɛ ka jamanaw minnu dɛmɛ ni jateminɛw bɔra kan k'a fɔ olu kɔni ma don Ameriki jamana kɔni dɔn da fɛ k'i n'a dɔn k'a fɔ a y'a ko in ko kɔlɔlɔ dɔ bɛ a la don nataw la ko nin na kɛ sababu ye u ka maaw ye cogoya wɛrɛ la diɲɛsɛnɛkɛna ni tɔma Nations Unies kɔnɔ minnu tɛ ka Ameriki jamana bonya wale kelen ka don Ameriki jamana dɔngɔ da fɛ nka Donald Trump kɔni nin ye ale ka laɲini ye barisabu ka da kan a bɛ waati jan bɔ ale kɔni b'a fɛ ka Ameriki jamana ka nafolo nɔgɔya dɛmɛ na sira ka diɲɛ ɲɛfɛ wa don min na a bi jamanakuntigiya ɲini Ameriki jamana kɔnɔ a tun bɛ k'o de kɛ a dalaka ye min bɛ se ka to jamanadenw minnu ni olu bɛ a fanfɛ olu bɛ se ka sɔn a ye ka kala ta a ye o kumana nin ko min kɛlen filɛ nin ye a y'a soti kala bɛ sɔn ka da dabi kun ka ko in sabati a bolo bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye coupe badenya soutellement militaire ka coupe dalen do décembre kalo tile 21 alamusa a kunjɛra fan minnu ni ɲɔgɔn cɛ direction commerciale ale ye a y'a direction des ressources humaines bugɔ 2 ni fu 2 ani kanangolo a kɛra soutellement militaire dira ɲɛmaba ale ka bonya ni karamaw kɔnɔ maa min kun bɛ Chérif La TV jabarani tɔgɔ la Abubakar Tarawele ani Mohamed Sidibe ni dulanci belebele kun kelen do ka soutellement baarakɛbolo yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na i n'a fɔ direction générale commerciale financière technique ani ressources humaines a dulanciw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ t'a la siɲɛ kelen nka maa fila minnu ye ɲɛfɔla sɔrɔ n'o o direction commerciale ale ni ressources humaines olu fila de taara finale la finale in kɛnɛ ka sa min ye direction ressources humaines n'o olu donfini binkɛnɛma ye olu kun kelen do ka commercial maaw bisimila folu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen soutellement militaire ɲɛmaw fɛ ta karila forobamugu la i b'a ye k'a fɔ commercial maaw olu m'a bila dagirinda la u bɛna cili sɔrɔ ka don depuis dulanci daminɛ fan fɛ isa fɔ n b'a fɛ biɲumanba sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnen sa min ye direction commerciale maaw u bɛna dɔ fara ka wulikajɔ kan a bɛ kɛ sababu ye ka bi filanan doni nɔgɔya u bolo ala ni Dramani Jara sababu la dolanci kɔni bɛ bila o ka sa 2 ani kanagolo ka taa direction commerciale maaw kanu na hakilina ɲuman don parce que vous savez entreprise kɔnɔ ni service bɛ sport organisé mɔgɔw ka ɲɔgɔn retrouver ka jouer dans un sens beaucoup plus sportif c'est quelque chose de très bien voilà bɛ adamadenw tindo ɲɔgɔn na quoi a bɛ adamadenw kala ka don ɲɔgɔn na a b'u tindo ɲɔgɔn na donc moi je pense que c'est au fɛn ɲumanba de et je lance un appel d'ailleurs à tous les collaborateurs bɛɛ ka kɛ ko ye ko min bɛ continuer dans un sens beaucoup plus sportif. Coupe in a nisɔndiya a bonyana an ma kosɛbɛ an y'a ta a diyara an ye an bɛ Malitel mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ DG yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin coupe in ta walasa bɛn ka sabati an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ coupe in DG Malitel baarakɛla bɛɛ de la minnu nana o minnu ma yan sɔrɔ wa an b'a DG u bɛɛ la ani an ka retraité minnu bɛ taga sini an b'a DG olu fana na kosɛbɛ. Cɛ balontan muso balontan fɛn ba t'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que cɛ ni muso a bɛ se ka balontan ɲɔgɔn fɛ donc an y'a ɲagami ɲɔgɔn na walasa an ka se ka kulonkɛ ja ɲɔgɔn bolo dɔrɔn. Bon, hakilina mi y'an bila kɛli la a bɛ fɔ tubabu b'a fɔ ko les ressources humaines c'est la première richesse d'une entreprise c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ baarayɔrɔ kɔnɔ olu de ye baarayɔrɔ nafolo fɔlɔ ye donc ni an ye nin kupu in kɛ a kɛra k'a da hakilina min kan o de ye ka bɛn ani kelenya ani badenya sinsin Malitel baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Malitel direction ni ɲɔgɔn cɛ o de la an y'a kupu tɔgɔ da ko badenya nin y'a première édition ye ni ala jɛra n'a ye ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ san o san mois de décembre la an b'a kɛ parce que san o san mois de décembre la anw bɛ fête de kɛ an ka retraités ye
pour que k'u bilasira u ye baara ɲuman min kɛ entreprise kɔnɔ k'u fo la donc an bɛ fɛ ka nin tournoi de tugu o la donc chaque fois tournoi bɛ kɛ 1 semaine 2 semaines avant la fête des retraités comme ça ni retraités u fana ka fête bɛ kɛ kɛnɛ kan direction min ye coupe ta olu fana jɔnjɔn bɛ d'u ma et puis ensuite min fana ka directeur kan ka min d'u ma a b'o d'u ma. K'a yira maaw la k'a fɔ ni dulanci minnu filɛ nin ɲinɛ o de bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a ka se ka labɛn min ye Sotelma Malitel baarakɛbolo yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ dugawu de kɛ sa ko Ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ na. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaa so fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin anw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherif Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.